ka politiki mɔgɔw ka baara sunsoro nka n'a fɔra ko o wulila Soir de Bamako ka ɲɛfɔli la yɔrɔ dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ k'a kɛra i n'a fɔ ka maaw ka hakɛ dɔw bɔsiw la n'o ye politiki mɔgɔw ye nka baara min daminɛnen filɛ n'o ye politiki baara ye ko jan de don jan min bɛ yen ni politiki mɔgɔw bɛ se ka u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna la jan in tɛ dɔwɛrɛ ye yɔrɔ ministère territoriale yɛrɛ yɔrɔ politiki mɔgɔw ka koɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ tɛmɛ ale de fɛ ale de ye laɲini in kɛ wa ale de tilala ka laɲini in kɛ fana ko ka politiki mɔgɔw ka baara ko k'a lawuli nka n'i ye jateminɛ kɛ sigikafɔ minnu tugutugura ɲɔgɔn na a kɛra sigikafɔ min yɛrɛ kama politiki mɔgɔw ka baara sonsorola sigikafɔ min kama n'o ye dialogue intermalien ye o dialogue intermalien kelen sen fɛ jamanadenw de y'a ɲini ko ka ayiwa politiki baara ko ka a sonsoro walima politiki tɔn yɛrɛ ko ka caman bɔ a la Mali kɔnɔ yanni o yɛrɛ cɛ ayiwa sigikafɔ dɔw kɔnna o ɲɛ Mali kɔnɔ yan ni o ye min ye conférence an k'a fɔ dialogue intermalien o kɛra ka taa se sigikafɔ minnu kɛra Mali kɔnɔ yan ka kɛ furancɛla fanga yɛrɛ kɔnɔna la o maa kelenw minnu bɛ yen n'olu nana o sigikafɔ ninnu kɔnɔ olu kelenw fana tilala k'a jira k'a fɔ ko politiki tɔnw ka tɔn ko k'a lajɛ ko ka dɔ bɔ a la sabu ko Mali politiki tɔn ka ca kosɛbɛ n'i y'a lajɛ dialogue intermalien a kuma fɔra o fana kɛnɛ kan yɔrɔ nin waati in na o dialogue intermalien yɛrɛ a baaraw laɲini minnu kɛra jamanadenw fɛ o de bɛ ka don ba la sisan sɛbɛn taara di jamanakuntigi ma baaraw bɛ ka don ba la n'a fɔra ko o politiki tɔn u sigi bɛ ni min ye caman nisɔndiyara ko u ka baaraw ko ɲɔngirili min kɛra a la ko baara bɛna daminɛ nka ko nisɔndiya jamujan tɛ dɛ a tɛ se ka taa yɔrɔ jan sabu dialogue intermalien n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'a bɛ ka don ba la laɲini minnu kɛra a kɔnɔ ko ka politiki mɔgɔw ka baara ko ka dɔ bɔ a la walima ka politiki tɔnw ka caman bɔ a la sabu a ka ca Mali kɔnɔ ko dialogue intermalien donni ba la o bɛ sɔn ka taa wolo politiki mɔgɔw ka baara walima politiki yɛrɛ tɔn minnu bɛ Mali kɔnɔ ka caman bɔ a tɔnw na k'a kɛ tɔn damadɔ ye yɔrɔ politiki tɔnw k'u man ka nisɔndiya ni hakilina degré min talen filɛ nin ye minisiriw ka laadala ɲɔgɔn min kɛra araba tɛmɛnen ko k'u ka baaraw daminɛ nisɔndiya kɔni bɛ se ka kɛ nisɔndiya ye a wulila nka b'a kɔfɛ dɛ o de ye kunnafoni yɛrɛ ye nka Musa Mara ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko ale bɛ furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw ale bɛ a f'u ɲɛna ka tila ka galabu don u la k'a f'u ɲɛna u ka baara kɛ ni politiki mɔgɔw ye sabu olu de bɛ se ka n'a fɔra ko fanga bɛna ɲini kalata sira kan politiki mɔgɔw de bɛ o baara kɛ ko k'a lajɛ joona waati dɔw ka di n'o ye chronogramme ye walasa min ye kalata baaraw ye olu ka se ka sigi sen kan Musa Mara ka kuma kɛra o ye a tilala ka jamana ɲɛmɔgɔw fo waati min na politiki mɔgɔw ka baara n'a fɔra k'a fɔ ko u kun ka baara kun sonsorola nka Musa Mara ko ale kɔni bɛ foli di u ma u sera ka hakilila sɔrɔ ka politiki mɔgɔw ka baara ninnu ka a lawuli k'a jɔ a nɔ na ko kura ye ko n'i ye jateminɛ kɛ minnu bɛ yen ni olu minɛnen bɛ ka bila kaso la yɔrɔ u minɛna sariya dɔ de kama n'a fɔra ko sariya in ko o wulila ka bɔ yen k'a bɛna fɔ nafa t'o o sariya in na sariya min sɔsɔra sabu dɔw bɛ kaso la o sariya in sɔsɔli de kama Musa Mara ko nafa foyi tɛ o sariya in kɔni na bilen minnu minɛna olu ka bila joona o kɔni ye de y'ale ka hakilila ye yɛlɛma politiki tɔn denfa min filɛ ale ka kuma kɛra o ye Soir de Bamako kɔnɔ limanaw halisa o hakilila kelen in na Abubakar Sidiki Fɔnba n'ale bɛ CNT kɔnɔna la Soir de Bamako kɔnɔ a fana ka kuma bɛ yan ko politiki tɔnw ka baara minnu bɛ n'a kun ɲɔngirila n'a wulila ka bɔ yen k'o t'a jira k'a fɔ ko politiki tɔnw kana ka tila ka na yɛrɛ kofɔ daminɛ ko ka jamana basigibaliya don a kɔnɔna la dɛ Abubakar Sidiki Fɔnba ko a n'o tɛ kelen ye Abubakar Sidiki Fɔnba yɔrɔ ale yɛrɛ kuma b'a nɔfɛ ko b'a nɔfɛ nin waati in na sabu dɔgɔtɔrɔw ordre de médecin du Mali olu wulila k'a fɔ ko a bɛ ka yɛrɛ tɔgɔ dɔ ta ka d'a yɛrɛ la n'o ye dɔgɔtɔrɔya ye olu yɛrɛ hali wulila ka se CNT ɲɛmɔgɔw ma o bɛ Abubakar Sidiki Fɔnba nɔfɛ nka o n'a ta o ta cɛ in a ma dalen dɛ CNT mɔgɔ don bi na ale yɛrɛ bɛ dɔgɔtɔrɔ don nka a y'i to dɔgɔtɔrɔya la ka n'i yɛrɛ sɔrɔ politiki bunakun kan an bɛ waati min na ko sisan Abubakar Sidiki Fɔnba de y'i kanto k'a fɔ min ye politiki baara ye n'a a lawulila tuguni min ye a yɛrɛ bɛ tɔn dɔ ɲɛma n'o ye ADPEM ye
min ye Korem o fana tɔnden don ale de y'i kanto k'a fɔ ko waati min na politique mɔgɔw ka baara kun sonsoronna o waati min ye Mali finitigiw ye a kɛra k'a sɔrɔ olu bɛ ka banbanciw godon ka bɔ Mali kɔnɔna la wa u bɛ k'u kɛlɛ wa cɛba 2 bɛ banbanciw cɛla n'o ye Abu Huzeifa alias Igo o fagara Al Khalifa Sharawi o fana fagara Abubakar Siriki Fɔnba tilala k'a jira k'a fɔ ko o waati kelen politique baara sonsorola Mali kɔnɔ waati min na ko préfet ni sous-préfet segira ka taa Mali jamana yɔrɔ caman na ko b'a jira k'a fɔ Mali forobacɛw olu bɛ ka segin ka taa jamana kɔnɔna la wa ko dialogue intermalien min fana kɛra ni jamana ɲɛmɔgɔw ko hamina de k'o ka kɛ basigi kɔnɔ k'o fana kɛra basigi bɛɛ lajɛlen kɔnɔ wa jamana yɛrɛ bɛ basigi kɔnɔna la nin waati in na Abubakar Siriki Fɔnba ka fɔ la ko wa fana charte dɔ bɛ ka dilan min bɛ ka dilan bɛn kama k'o charte in fana dilanla min bɛ tali kɛ k'a sɔrɔ ni politique ma si mana k'i da don a la k'a fɔ k'a bɛ janfa kɛ a ko la wa fana ko waati min na politique mɔgɔw ka baara lawulila k'o y'a sɔrɔ AES n'o ye Alliance des États du Sahel o fana sigira sen kan limanaw CNT maa min filɛ nin n'o ye Abubakar Siriki Fɔnba ye a ko nin bɛɛ lajɛlen b'a jira k'a fɔ politique baara a tɛna a wulila o a ma wuli o a tɛ se ka jamana bɔ k'a fɔ k'a bɛ jamana bila sira dɔ kan walima a wulila o a ma wuli o a foyi tɛna se jamana ma politique baara n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko u ka baara min kun sonsorola ni jamana ɲɛmɔgɔw y'u bolo bɔ o kan k'u jija a kana na kɛ yɛrɛ kofɔ wɛrɛ ye tuguni ko k'a fɔ k'u bɛna kalata baaraw laɲini ka tila ka jamana bila basigibaliya kɔnɔ nin ye Abubakar Siriki Fɔnba de ka kuma ye limanaw ni kunnafoni ninnu an ye ninnu bɔ Soir de Bamako kɔnɔ bi aw bonya b'a la. Limanaw n'an bɔra yen nɔ fasirili sɛbɛn min n'an ko a ma ko Nouvelle Horizon limanaw gundo dɔ bɔrɔtɔra a kɔnɔna la dɛ min ye Nouvelle Horizon ye ale ko yɔrɔ maa minnu bɛ yen n'o olu minɛna mais sariya sɔsɔ la politique baara sonsorolen kɔfɛ n'a fɔra ko politique baara ɲɔngirila maa dɔw taara minɛ fo Adama Ɲɛma kan min bɛ tali kɛ Mustafa Diko ale ka so limanaw n'i ye jateminɛ kɛ Mustafa Diko ka so k'a kun fɔra k'a fɔ u bɛ labɛn dɔ de la labɛn in min bɛ tali kɛ bɛnkan min n'u y'o bolonɔ bila mars kalo tile 31 tɛmɛnen na o sariyaw n'o taabolo ka se ka o labɛn n'i ye jateminɛ kɛ maa min kumana ale de ye gundo bɔrɔtɔ maître Mohamed Ali Bacili avocat do yɔrɔ ale yɛrɛ brigade d'investigation judiciaire kun ye juma juillet kalo tile 5 k'a bila n k'a fɔ ale kun minɛna ka taa bila mandat de dépôt la n'i y'a lajɛ juillet kalo tile 8 avocat in n'o ye maître Mohamed Ali Bacili a ka sɔrɔ ka minɛ n'i ye jateminɛ kɛ limanaw Mohamed Ali Bacili yala a ka minɛni yɛrɛ cɛ yɔrɔ a kun minɛna ka tila k'a bila yan'a ka minɛko filanan in na a ye ɲɛfɔli kɛ kunnafoni sira dɔw kan yan nɔ o de kɛra min bɛ gundo caman bɔrɔtɔli ye sabu bɛn kɛra min kan Mohamed Ali Bacili a filɛ ne ka na o de da kɛnɛ kan a ko olu tun bɛ Mustafa Diko fɛ yen k'u tun bɛ ka hakilila falen-falen kɛ o tun bɛ ka baara dɔw fɛɛrɛ dɔw de bila sen kan fɛɛrɛ ninnu walasa déclaration du 31 mars min n'o kɛra o règlement intérieur ani o jɛkulu in yɛrɛ bɛ se ka baara kɛ cogo min na walasa min ye fanga ye walima kalataw bɛ se ka kɛ cogo min na maître Mohamed Ali Bacili ko olu ka baara kun ɲɛsinnen bɛ o de ma maître Mohamed Ali Bacili ko u ka jɛrɛ in dɔwɛrɛ kun t'a la jɛrɛ in nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye a yɛrɛ ka jate la sabu u tun bɛ jɛrɛ in kɛ dogodogonin dogo la bɛɛ tun b'a kɛ i ta fan nka siɲɛ fɔlɔ min na u ye ɲɔgɔn sɔrɔ ni bɔ kɛra o kalama o kɛra min ye Mustafa Diko ale ka so n'o tɛ k'u tun bɛ nin baara la a mɛnna k'a sɔrɔ ni hali jamana ɲɛmɔgɔw ko ka politique baara dansigi a la fɔlɔ yanni mago ka se o ma min ye maître Mohamed Ali Bacili a ko k'a bɛ ala k'ale da ale ma deli ka taa min ye Mustafa Diko ka so jango k'a fɔ seliba tɛmɛnen la yɔrɔ u minɛna o waati de la ko ka taa selimafo kɛ k'ale ma deli ka taa Mustafa Diko fɛ yen jango k'a fɔ k'a bɛ taa selimafo la ko selimafo kun tɛ dɛ ɲɔgɔn ye in kun bɛ politique baara yɛrɛ de kan wa ko 31 mars o ye déclaration o y'u ka bɛnkan ye
ko o sɛbɛnw de u kun bɛ k'o de labɛn o sɛbɛn ninnu dɔwɛrɛ tɛ ka se ka wulikajɔw ka laɲiniw kɛ walasa min ye fanga ye a bɛ se ka segin ka n'u k'a ma ko retour à l'ordre constitutionnel ale yɛrɛ taara a ka jɛkulu de tɔgɔ la n'o ye M5 RFP Mali kura ye u kun ye baara ninnu daminɛ waati min na waati dɔ la n'i y'a lajɛ bɛnkan dɔ kun kɛra mars kalo la o tile 31 o kɔfɛ ka n'a bila juin kalo tile 20 na nka o y'a sɔrɔ min ye baara politiki baara ye k'a sonsoro Mali kɔnɔ o y'a sɔrɔ a bɛ sen na nka o y'a sɔrɔ ale kun taara taama na ale nanen kɔfɛ de dɛ ale ka jɛkulu n'o ye M5 RFP Mali kura ye o ka sɔrɔ k'a fɔ ayiwa ko ka taa olu ka hakilila ka t'o fɔ kɛnɛ in kan ale de taara o kɛnɛ kan sa ka sira ka taa M5 RFP Mali kura hakilila min b'u fɔ ka t'o da maa minnu bɛ n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ n'o tɛ a ko maa o maa ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen u yɛrɛ u ma bɛn ko la sabu hakilila falenfalenw tun b'a la u tun ma bɛn ko la fɔlɔ nka na kɛ bɔ de kɛra kalama k'a fɔ ninnu tun bɛ Mustafa Diko fɛ yen sɛbɛn min yer'u bolo sɛbɛn in limanaw ko min ye déclaration du 31 mars bɛnkan min kɛra o donni ba la ani u tun bɛ ka baara minnu labɛn limanaw maître Mohamed Ali Bacili de ye nin kuma fɔ a ko tiɲɛ don statut règlement minnu bɛ yen n'olu tun bɛ ka dilan o baara yɛrɛ de tun bɛ ka kɛ ale yɛrɛ kun k'u ma yɛrɛ k'u kana ko in u kana ta i n'a fɔ u bɛ ka ta ba la cogo min na sabu 31 mars tɛ jɛkulu ye min lakodɔnnen don jamana ɲɛmɔgɔw fɛ 31 mars kɔni ye u yɛrɛ dama ka bɛnkan de ye u bɛ fɛ ka baara kɛ n'a ye nka jamana ɲɛmɔgɔw ma jɛkulu in u tɛ k'a lakodɔn a na kɛ limanaw Mohamed Ali Bacili siranna min ye a ma taa o kɔ sabu u y'u to o de la min ye brigade d'investigation judiciaire gendarmew ye olu ka sɔrɔ ka taa u cɔmi min ye Mustafa Diko ale ka so limanaw ko laɲini min kɔni tun b'a la o de tun ye u ka bɛnko la ka décret ninnu ani statut règlement ninnu k'olu bila sen kan walasa min ye baara ye a ka se ka sira sɔrɔ maître Mohamed Ali Bacili ko baara in kɔni kɛra nin cogoya de la nka k'a fɔ de olu kɔni kun ka jate la ɲɔgɔnye bɛ se ka kɛ nka ɲɔgɔnye ka kɛ maa dɔ ka so yɔrɔ k'a fɔ de i ka taa maa sɔrɔ a ka so f'a siso kɔnɔ k'a fɔ k'i bɛ taa minɛ olu ka jate la o tɛ se ka kɛ sabu ko bɛ n'a fɔ o ye sariya sɔsɔ de ye olu kɔni y'u dara u yɛrɛ la ka taa Mustafa Diko ka so ka t'u ka nin ɲɔgɔnye in kɛ u kun hakili la ko maa tɛna bɔ o kalama limanaw bɔ kɛr'u kalama maître Mohamed Ali Bacili ka kuma la nin bɛna fɔ u minɛna kun min kama dɛ kun ye tiɲɛ ye sabu u tun bɛ politiki baara la sabu u tun bɛ ka labɛn yɛrɛ kɛ ka se ka min ye retour à l'ordre constitutionnel ye walasa jamana foroba fanga a ka segin jamanadenw ma kunnafoni filɛ limanaw Nouvelle Horizon an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la bi aw bonya b'a la. N'an bɔra yen fasɛrɛdi sɛbɛn min bɛ yen ni an k'a ma ko la Nouvelle Alliance limanaw ale kumana Nouvelle Alliance ko CEDEAO ani AES ka sigiɲɔgɔnya ɲininkali kɛlen bɛ n'a sɔrɔla a bɛna kɛ basigi kɔnɔna la n'i y'a lajɛ jamana minnu bɛ n'u bɛ Alliance des États du Sahel cɛncɛn ka fuga jamana saba in Mali ni Burkina ni Niger yɔrɔ olu dɔgɔkun tɛmɛnen na u ye ɲɔgɔn sɔrɔ Niamey Niger faaba la u ye min bila sen kan o ye baara ɲɔgɔnya ye confédération n'i y'a lajɛ ka fara o kan min ye communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest ale fana y'a ka ɲɔgɔnye kɛ limanaw bɛɛ lajɛlen ye jaabi kɛ ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma n'i y'a lajɛ min ye AES ani CEDEAO coup d'état minnu kɛra nin jamana ninnu kɔnɔ yɔrɔ CEDEAO kɔni ta kɛra ka ɲangi ta ka ɲɛsin nin jamana saba in bɛɛ lajɛlen ma a kɛra Mali ye o a kɛra Niger o a kɛra Burkina ye o limanaw ka o ɲangiw ta ka ɲɛsin u ma k'u ka daw tugu ka sannifɛnw bali ka don u ka jamanaw kɔnɔ jamana ninnu AES jamanaw y'a jira k'a fɔ ko nin kɛra ɲangi ye min ma ɲɛ sabu a ye dankari kɛ hali buna hadamadenya yɛrɛ la n'i y'a lajɛ limanaw min ye CEDEAO ye a kɛlen kɔ ka o dimi don AES jamanaw la olu fana ma sira wɛrɛ sɔrɔ olu ko k'u bɛ u sen bɔ CEDEAO ko fan bɛɛ lajɛlen la limanaw o de nana kɛ jamana saba in farala ɲɔgɔn kan k'u bɛna cɛncɛn ka jamana min n'o ye AES ye Alliance des États du Sahel k'o sigi sen kan limanaw ɲininkali min bɛ tugu o la o de k'a fɔ min ye AES ye ani CEDEAO yalima u ka jɛɲɔgɔnya min ni bɛɛ lajɛlen ye baw fara bɛɛ taara i ta fan
awa ko u ka jɛɲɔgɔnya awa jamana saba in n'o ye AES ani CEDEAO jamana tɔw bɛɛ bɛna se ka to i ka jɛrɛjɛkulu kɔnɔ ka san sɔrɔ wa. Yɔrɔ CEDEAO ka jɛrɛ tɛmɛnen ale ko k'ale bɛ ciden bila n'o ye Basiru Jomayi Fayi min ye Senegali jamana faama ye ko ale ka kɛ ciden ye, ale ka kɛ CEDEAO da ye walasa ni jamana saba in ka se ka segin ka na CEDEAO kɔnɔna la. Nka fasiri y'a jira k'a fɔ ko Jomayi Fayi kɔni bɛ a b'a yɛrɛ sɛgɛn n'o tɛ AES jamanaw seginli ka taa min ye CEDEAO kɔnɔna la ko fɛn don min na a kɛ man di, sabu AES jamanaw yɛrɛ dalakan ye mun ye ko sira dɔ de tara, sira in segin t'a la bilen. Ayiwa kɔni bɛ k'u tilen sa de, sabu u yɛrɛ ye fɛɛrɛ caman sigi sen kan ka ban, fɛɛrɛ minnu bɛ yen jamanaw n'o b'a jira k'a fɔ ko jamana saba in k'u na baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wa u na sɔrɔ siraw da ɲɔgɔn fɛ, u na min ye lakanabaliya u n'o baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ. Jamana saba in jɛra n'a ye k'a fɔ u ka kɛlɛcɛw u na don ɲɔgɔn kunna ka taa bamanciw kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ. Nin bɛɛ lajɛlen ye baara ye minnu dabɔra ka ban. Min ye kunnafonidila Isa Kaba Renouveau ale ɲininkara, ale kɔni ko ale dan b'a la k'a fɔ Basiru Jomayi Fayi ko a na se ka se ka min ye AES jamanaw k'u lasegin CEDEAO kɔnɔ, o kɛra ale ka kuma ye. Nka min ye kunnafonidila wɛrɛ ye o fana ɲininkara nin kuma kelen kan n'o ye Brigitte Jirante, ale ye kunnafonidila ye Fraternité Mantin la Côte d'Ivoire jamana kan. Ale fana y'a jira k'a fɔ ko AES jamanaw ani CEDEAO jamanaw bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, sabu jamanaw ka fara a damani ninnu si la, a damani CEDEAO la, a damani AES la, sabu jamana saba in n'i y'a lajɛ ko a ma tɛmɛ kalo 6 kan ko olu yɛrɛ taara kalan dɔ la, n'i ye jateminɛ kɛ Grand Bassam ko AES kunnafonidilaw tun bɛ yen, CEDEAO kunnafonidilaw tun bɛ yen, u yɛrɛ tun bɛ ka miirina dɔ de bila sen kan walasa fɔɲɔgɔnkɔ min bɛ AES ni CEDEAO cɛ u ka se ka kuma o fɔɲɔgɔnkɔ ninnu na, ko nafa foyi t'a la CEDEAO ni AES ka fɔɲɔgɔnkɔ, sabu jamana ninnu n'o ye AES jamanaw ni CEDEAO jamanaw ye, ni min ka maa tɛ jamana min na i b'a sɔrɔ o ka maa bɛ o jamana la, fɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ bi min ka girin kosɛbɛ. Jamanaw min ye Cɛgun Bube Mayiga ale fana ɲininkara, ale ko fɔɲɔgɔnkɔ min bɛ CEDEAO ani Confédération AES ni ɲɔgɔn cɛ bi ko jamana saba in bɛɛ ka kumakan ko a bɛɛ bɛ yɛrɛ lafasa de hukumu kɔnɔ. N'i y'o lajɛ k'a ka gɛlɛn ɲɛta ka ye CEDEAO ni AES ka baara ɲɔgɔnya la, sabu jamana min ye CEDEAO ye AES bɛɛ bɛ ka fɛɛrɛw de tigɛ, sabu CEDEAO ka jɛrɛ tɛmɛnen ale ko ni AES jamanaw nana bɔ CEDEAO la k'u na jagoya u ka sɛbɛndiw ma, sɛbɛn na jagoya u ka visaw ni passeport u ka se ka taama kɛ. AES yɔrɔ ale fana a ma jaabi di o ko la fɔlɔ, nka limanaw Cɛgun Bube Mayiga ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko jamana saba in AES jamana saba in ani CEDEAO jamana tɔw ko yanni janvier kalo cɛ ni kuma ma sɔrɔ a la, limanaw min ye CEDEAO ni AES ye, a bɛ se k'a fɔ ko ale kɔni ka jate la ko a bɛ se ka kɛ gɛlɛyaba de ye ni jamana ni CEDEAO ni AES ni ɲɔgɔn cɛ. Limanaw a mana kɛ cogo o cogo min ye fan fila bɛɛ lajɛlen CEDEAO ni AES bɛɛ kɔni bɛ k'a lajɛ bi ka i ka bagabali walew bila sen kan, nka limanaw ko nka kuma ɲɔgɔnya o de bɛ se ka kɛ nin ko in fura ye, n'o tɛ ni bɛɛ ko i b'a sama i ta fan a laban juru bɛ tigɛ dɛ. Kunnafoni de filɛ nin an ye nin bɔ La Nouvelle Alliance kɔnɔ bi, aw bonya b'a la. Limanaw n'an bɔra yen nɔ, fasirili sɛbɛn min bɛ yen n'an k'a ma ko Mali Tribune a y'a jira k'a fɔ ko min ye buffet hôtel min filɛ nin ye Gare ani buffet hôtel min filɛ nin ye Arayi kɛrɛfɛ Kayikaw fɛ yen, ko maa dɔw de tun bɛ nin so ninnu kɔnɔna la, nka baarakɛlaw don ko u gɛnna ka bɔ yen nɔ. N'i y'a lajɛ sow de don, so minnu bɛ yen ni u bɛ chemin de fer tɔgɔ la, Mali chemin de fer. N'i y'a lajɛ Kayikaw fɛ yen ko kabini juin kalo tɛmɛnen na san 2024 baarakɛla minnu bɛ yen n'u kun ka dagayɔrɔ bɛnnen bɛ buffet hôtel min filɛ Gare la Bamakɔ yan ani hôtel Arayida Kayi ko u bɛ gɛlɛya kɔnɔna la nin waati in na kosɛbɛ.
caman ko k'u dusu kasilen bɛ sabu u tɛ maaya yɛrɛ hukumu kɔnɔna la bilen k'u b'a ɲini jamanakuntigi yɛrɛ de fɛ sa ale ka i da don nin ko in na sabu bife hôtel Gare Bamako ani hôtel Arayi min filɛ Kayi ko yɔrɔw don yɔrɔ minnu bɛ yen ni sɛgɛnlafiɲɛbɔ yɔrɔw don kosɛbɛ wa min ye chemin de fer ka yɔrɔw de don k'a daminɛ Arayida ka taa min ye Kayi fanfɛlaw la yen nɔ limanaw n'i ye jateminɛ kɛ nin maa kofɔlen maa minnu tun bɛ nin so ninnu kɔnɔ ko dɔgɔkun tɛmɛnen na jateminɛ de kɛra k'a fɔ u ka minɛnw tara ka bɔ nin yɔrɔ kofɔlen na k'a fili kɛnɛmana yɛrɛ la sanko limanaw an bɛ waati min na ko sisan samiyɛ b'a la san bɛ na caman bɛ yen u ka minɛnw de bɛ san kɔrɔla la caman bɛ yen u ka minɛnw bɛ tile kɔrɔla la min ye Sekinɛ Kamara ye ale ye baarakɛla kɔrɔ dɔ ye ale welela ale ye ɲɛfɔli kɛ ale ko tiɲɛ na nin ko in ma bɛn olu ma fiyewu sabu Kamara ka fɔ la a ko waati min na olu tun bɛ bife hôtel Gare la ani Kayi a ko kabi san 1977 waati min na Jibril Jalo ale tun bɛ directeur régional de la régie chemin de fer ko waati la ko Banque mondiale nana k'a bɛ yɔrɔ in feere limanaw ko bife hôtel ko kabi o waati la a feere ko kuma bɛ sen na bi olu nana bɔ min kalama ko kabi san 2003 waatiw la Transrail chemin de fer k'u y'a ɲini k'u bɛ yɔrɔ fila in ko k'a bɔ ɲɔgɔn na yɔrɔ fila de don k'u b'u bɔ ɲɔgɔn na limanaw an bɛ don min na ko bi k'a ɲinina maaw fɛ k'u ka wari dɔ de sara n'o ye sefa wari 100,000 ye walasa ka se ka bife hôtel Arayida ani Kayi ka se k'a bila u ka bolo kan limanaw a na kɛ olu y'o wari ninnu de sara an bɛ don min na ko bi min ye kiriw yɛrɛ kun nana tigɛ a ko la maa minnu bɛ yen n'u b'a yɔrɔ ninnu na sabu a kun fɔra k'u bɛ wuli ka bɔ yen san 2020 waati société de patrimoine ferroviaire SOPAFER ale kun y'a ɲini kɔni tora yen fo kana se sisan limanaw bɔ kɛra min kalama maa minnu bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na u de gɛnna ka bɔ yen k'u ka minɛnw ka bɛɛ lajɛlen ta k'a bila bɔlɔn fɛ sanji cɛla ani tile cɛla kɔni bɛ min ɲini bi ko se t'u ye sabu sariya ye a sigiyɔrɔ di olu ma nin yɔrɔ in na nka an bɛ don min na ko bi ko u gɛnna ka bɔ nin yɔrɔ in na Sekinɛ Kamara ale ka fɔ la ko olu kɔni t'a dɔn u gɛnna kun min na ko u b'a ɲini u bɛ fɛ k'a ɲini ka jamanakuntigi yɛrɛ de ye n'o ye Faranjɛla fanga ɲɛmɔgɔ ye ka kuma a fɛ u bɛ gɛlɛya min na ko k'a bɛ kalo 1 bɔ sisan olu bɛ nin gɛlɛya kɔnɔna la kunnafoni filɛ nin ye limanaw Mali Tribune an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ bi aw bonya b'a la. Fasiridi sɛbɛn min bɛ yen ni an k'a ma ko Les Échos limanaw ale de b'an ka kunnafoni sɛbɛnw lakalili kun cɛ a y'a jira k'a fɔ kiiribulon kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ sen na n'o ye session spéciale cour d'assises ye min bɛ yuruguyurugu kɛlɛli ani dunkojugu kɛlɛli la an ka jamana kɔnɔ muso dɔ bɛ yen u k'a ma ko Maria Jara san 5 kaso de dara ale kunna ani sefa wari 10,000,000 k'a ka o sara dommage intérêt la n'i y'a lajɛ limanaw min ye Maria Jara ye jalaki dɔ de binna kan n'o ye ka baara kɛ a ka d'a ye cogo min na ka don jɛ jugu la min ye forobafɛn ye ka i tɛgɛ don o la favoritisme complicité d'entête au bien public Maria Jara a n'a den n'o ye Abibu Samuel Keita ye u maa 3 ani maa wɛrɛ limanaw kunungo alamisa k'u tun bɛ kiiri ɲɛma juillet kalo tile 11 cour d'assises spéciale Maria Jara jalaki min kɔni binna kan a ma sɔn jalaki ma fiyewu nka limanaw sariya kɔni y'a ɲangi sabu a fɔra ko san 5 kaso o na da kunna min ye 10,000,000 sefa wari la a n'a o sara dommage intérêt la ani ka tila ka a ye wari min ŋanamu limanaw n'o bɛ taa se sefa wari 1,610,000 ani 10 ani 80,000 kɔ limanaw ko a n'a a den Abibu Keita k'u kan ka o sara n'i y'a lajɛ limanaw mun de kɛra nin ko in na ko kabi san 1993 Institut pour l'éducation populaire o ye cakɛda ye min na ani gouvernement ka cakɛda tɛ min b'an ka jamana kɔnɔ ONG a nana limanaw kana dɛmɛ kɛ min ye Mali kalanko de la n'i y'a lajɛ san 2012 Royaume des Pays-Bas ani ka tɛmɛ ni Mali lasigidenso u ka lasigidenso min bɛ Mali la yan u ye sefa wari miliyari 1 ani 1,57,000,000 u y'o de di ko ka daminɛ san 2012 ka na bila san 2014 na ko kalanko ko ka dɛmɛ kɛ a la o yɛrɛ u tilala ka dɔ fara waati kan ka n'a bila fo san 2016 la
limana o nafolo in min tara ka di ko ka baara kɛ n'a ye ko ka kalanko awa fɔ min ma ko curriculum ko ka dɔ fara o kan denmisɛnninw ka kalan yakubayali awa ka dɔ fara o kan n'i y'a lajɛ awa baaraw nana kɛ bolonɔbila sɛbɛnw nana kɛ ka sɛbɛn ninnu bɛɛ lajɛlen bila sen kan n'i y'a lajɛ limanaw min ye san 2017 awa Royaume de Pays-Bas ale y'a ye sa baara in kɔni bi ka taa kuncɛyɔrɔ la ale ko a y'a ɲini cabinet dɔ fɛ n'o ye cabinet CAO ye ka se ka baara min n'a bɛna kuncɛ sɛbɛn minnu bɛ yen ni olu kɛra nafolo minnu donna da minnu fɛ ka se k'a bɛɛ lajɛlen ɲini limanaw o de yɔrɔ la sa da wulila Sonkala ma ye sabu cabinet min n'o fana ye cabinet Drutit o ye cabinet ye min bɛ Benekaw fɛ yen o de nana sɛgɛsɛgɛli kɛ limanaw kan'a ye k'a fɔ ko nafolo fɛn fɛn tununa baara in na a ka ca dagosi ka bon fɔlɔ 20,000,000 n'i y'a fara ɲɔgɔn kan a bɛ taa se fo 600,000 a n'a a kunkanfɛn ma limanaw sɛbɛn si tɛ min yira nin nafolo in taayɔrɔ la nka n'i y'a lajɛ limanaw ko Mariya Jara ale kɔni y'a kɛ Bafa ni Kilicɛ ye nafolo min dira ma a den n'o ye Abibi Sisoko ye o nana fondation dɔ dayɛlɛ n'u k'a ma ko fondation William Flora Ewilt a jala k'a fɔ ko o fana tun ye fondation ye min bɛ nafolo di u ma nka n ko den ale tilala ka na baara dɔw bila sen kan n'o ye société dɔ ye n'u k'a ma ko GIE Cuserma Socop SE Sarl limanaw walasa denmisɛnnin minnu bɛ yen n'u bɛ ta ka taa kalanyɔrɔw la ka se ka taa ni ka segin nɔgɔya maa wɛrɛ bɛ yen n'o ye Kafune Jamutene o fana ye a ka lamɔden dɔ ye o yɛrɛ taara k'o kɛ comptable ye baarakɛyɔrɔ in na yɔrɔ a kɛra somɔgɔ ko ye baara min nana wari min nana ko k'a di ko ka denmisɛnninw dɛmɛ n'a ye ko ka kalan kɛ Seyni Tambura tɔgɔ don ale fana ye a balimaden dɔ ye Mariya Jara in o fana sen yera baara in na u bɛɛ lajɛlen de a kun kɛra i b'a fɔ ko du yɛrɛ de ka baarakɛyɔrɔ limanaw nafolo de taara taacogo min ma dɔn kiiri kɔni tigɛra min ye Mariya Jara ye ale bilala kaso la san 5 wa nafolo in k'a ka sara ani amande $10,000,000 k'a k'o sara limanaw an b'a bila yan a kana ɲinɛ su in na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jama kodi ale jamukan kɛnɛ kan nɛgɛ kanɲɛ 20 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye politikimɔgɔw ka baara minnu ni yamaruya dir'u ma ko k'a wuli an bɛna kuma o kan ani CEDEAO ni AES ka sini bɛna kɛ cogo di an n'an ka maa welelenw ni Ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kan su in na yanni o cɛ an b'aw fo an b'a fɔ Ala ka diɲɛ waati wɛrɛ jira an na